ndo bange ba jo wa jabira ndo minya aweka do kunafuni azike kundo nyoka cha wugula amba shele jona mo ka sika family suro aweka do kunafuni na sabu minya aweka do gafe ukacha wati ka do ambe sungolula musa sayon gamara alikum ambe sebe ngono sebe minna ngwa makulle ndipanda musa ayajira kafo minya aweka do plan d'action du gouvernement minye shogel ko kala maiga be gouvernement minganye mayala bara mimbe ni uyere kale kanye kafo ko bisika ke kado bara imbi chuku mina ala halia bi chuku di atemena siraj menfe ambe niveau mena minya we kado premier ministre ni ala sona ma jedi do minya CNT abita kato lu nyekoro atanya folike faso duyi ndoko kuna funi ngoni charila abi wati jambo nga minya ka shoni tiki kuna funi nga kajira ka fokalo klimuga anikile avril kalu shogal ko kala maiga kwa bina CNT mo nyekoro ma minya we kado abosikala o secrétaire général no be CNT re secrétaire général ko fo akere kalu klita ani duru no avril kalu o de stratégie chef de gouvernement chogal ko kala maiga ayreka temeli awekado CNT la ba beka la bon sabati fambefe anaka gouvernement mabo ulu yenyoye musa sayon ayadira ka fo minye awekado transition be doni mene ko biu yuguli ka jom minge san 2021 ka fo ko ka ko la clé na be rectification na bo ko fo ko bara ko ni damena chogal ko kala maiga abi wati dama bo sa minye ta ko flana no yerma ko flana ndo abara ko ni kera je di doni ala sonama bara numbe la halia mina anabe chuku mina plan d'action du gouvernement na kadi amba fo ko plan d'action gouvernemental abita ka tanya folike faso dewi ako de stratégie ningo nyere bela jile kunsuji mbere yengluman nani angluman nani nyini femi mba kono abi kono ndombo folika jo minganga kenu action ya abebi na bi woro ani nani ndogo de kama minyi wari mimbe na kunganga do adafe milliard bafla ani milliard biduru ikado de kunganga do adafe sirike ba ya jira kafo yelsa ka sika ko numbela jile la besenti kono minyi premier ministre shugel ko kala maiga kalu klita ani nani no ye avril kalu anaka gouvernement mo uyenyoanye femi mbe namba wele ko conseil de cabinet ndoko aweka do abela jile bitalike senti ka temeli insirafe awel ko kala maiga okera so buye aweka do wuli ka joni chesiri minum be minum ngera aweka do kasika nyefo yere dama ni nyonje kwa nga premier ministre ayajira ka fo minyi ko nyere bela jile nyi min naka gele o yella kana sirai la kana duniya jetemene kay baye ka fo wuli ka jo ko ni be ka kefa bela jile fe ndoko minyi aweka do armée abeka yele puissance ko dandu armée aweka do folo angumbe taxe de fono ga nize sampere bi bo kado anga marfo dabru fe ako kumana minyi recrutement o fana obeka ke fambe fe formation ani kado minam obeka shuru aunga kabo awekado nya fandani nani bebe akoni aje temene anga na nywa negede fenja mangero lawa fana temene ngo kabui politique buna guka yelmali minumbe na fora ko lubela jile kunganga ke bise ka fo reforme politique ndo kado ka fo ko lufana ta mangera ufana na minya awekado jamana marabau no ya awekado eta yere o ka terrain de vie ko no yuka awekado diena tika yere tabulu ka duntaw ni awekado dieni ketaw duntaw chama mbe do bora ala ako ka boy minyi wulika jo minu mbike awekado murti liminu kum farid daledo murti baw awekado chama uyu sumaya ako kumana ne jetemene kay baye ka fo gouvernement ko ni ka hakila ka fo wulika jo minu no lukera ni ku ba fara nywanga kemejo bishigi ani wolonvla ko ki ka do ka bo sabu action mimbe no kanga ke abebina ni ani nani biworo ani nani bo nga biworo ni fla ka do ka fo olukera biworo ni fla nunda nye sorla dowla sabu muga ani kele oluko ni kera fenyi feminu no kera ka bampeu bisaba ani saba obeka walia nga shegi dama do min na folo minu mbara awekado uluma walia fasirike bako ako sebende minu be nube organ inigdesation nubo kofo ndoko sebe ngirebe tabalika ngaba sente konna na kabiri awekado 2021 bawati nga halibi umakala du nyina folo ka benni ayi ako fenja mambe minu ngoni awekado ala barkala uyisira soro ngabi ko la de sabu shogel ya jira ka fo ko lu yeguli ka joke seke lu dabo awekado chake da worobe ulu taraka to lu laje haute cour de justice AGFO AMRTP min ye fond covid ani kado ka fo loi de programmation pour la sécurité intérieure wini mbella rawi ndo ni mbe bole ngoka boy ne jati mene kay baye ka fo min ye awekado fendo be anga na nywan nege fe masio lu ma folo fo kal laje révision constitutionnelle saria sumba kala maturo la folo jangote ka fo ko awekado bara ukake uka
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen accord d'Alger ka yɛlɛma don kow la n'o y'a yɛrɛ lecture awekado fana bɛ sen na nka kow ma ɲɛnabɔ fɔlɔ Choguel Kokala Mayiga a ka nin taali conseil national de transition o kɛnɛ kan a bɛ ka kɛ waati la waati min an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka gɛlɛ o ye gɛlɛ da ye fasodenw embargo ba anw kan sɔrɔ a ma yakubaya jɔkɔrɔnaw langoloyalen don funteni bɛ anw kan i ka dɔn k'a fɔ a ye gɛlɛya dan don koyi embargo in bɛ anw kan a bɛ kalo 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ a b'o bɔ o kuma na sa min awekado ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni bɛ sen na nka ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛnlen don o kuma maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'o ye politiki bunakun maaw ye a dɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ min ye premier ministre min kɔni dati kuma na premier ministre neutre ko k'o ɲini awekado k'o de sigi o b'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga o bɛ fɛ k'a furan k'a bɔ yen o kuma na sa ko in bɛ cogo min dɔwɛrɛ tɛ koyi an k'an sigi ka jeudi don kɔnɔ CNT n'a bɛna kɛ cogo min an tɛn'o ɲɛfɔ fasodenw ye fasiri filɛ Musa Sayon Kamara a ka fasiri don u ka bidon bɔli l'indépendant i bonya b'a la Marima ga nyama bonya asebakoro jaranye ne ye indépendant ne y'ale bila Mali tribune nyama ne ba ale sama ka gerna a bɛna ta nyama munye digi o dan denay wa munye gelengala fene o dan kimeruguru ye Mali tribune ma o kumara o ko kanyashi munye ani sedo ma oni nyancela ma e ko nyanye laban ko o tina ke wa e ko ko ni tina ke gadige laban o yowa o siratigala munye Mali tribune ma we ya ira ka foko chiden kerengerele munu o be sida oni ani nyancela la no be Nigeria jamana masake koroko fo gudlo Jonathan ayira ka foko Goodluck Jonathan na mana Bamako bi ko sigata la ko shini ko abe songona tu en fanya Goodluck Jonathan anaku unte dore munya anga transition no abise ka ben fola to muna no ni sira obise ka ben fola to muna wati mun transition akango okay strategala kebe na ka foko Goodluck Jonathan ayira bolla bam ke anka jamana konala sigata la ani amara ba ko ma ben kangelen kan koyi o strategala ibe na ka foko wati temonu na mu transition mawe olu ayira ka foko mu sanduru nga uboro la kana ke sansaba aka ja ame domina ko bi anana ira soro mu ye kalo ngo ani nani na nga mu ye sira o maw no be sira o suba nunu ko fo olu ko ni keleme ka tu utente mu ye san kalota ani fla ani kana bla kalota ani woro la fatike ba ko nga fola an woni be domina ko bi ko in ka be songa gele fo ka fo ko abe gele ya Goodluck Jonathan na bi walma na be na shinini nyama siga ko ntala ana amara ba ke ko ku ubina do dagale fa ka bo dagale fa wa o sabuke ibe na ye ka fo ko ali ni ndwa kun laban nunu kon konala wuli ka jo sabatira munye jamana yera ku yera dola kaira ka fo ko mu yesida o yera no be suba nunu ko fo ko anga ansembo o ka tona kame domna kom bi ko malika ngi isembo mu yesida o konala ko do akun tamanina jeklu do fana yo o wuli ka jo ninku o ke ato obugna tiga nsaba ninga to odi amoraba o koni uma na fatirge baka fola akomu ningo ni besunga ke mu ye chance labayne awni sida o manu nyonche Goodluck Jonathan abena nalimu ke anga jamana kona na mana bi nyama ko sikata la shini ko abena shini na fan fle anya sama ka bo Mali tribune ale konala fasirigala jakulu oluka fasirido marma ga nyama ibonya obala ndo nga mimbi foka daka aw nyere ka wuli ka jonna anga sika kono minya awekado kuna funi anga na awekado shoni turaka ko sabu halibi minya awekado kashimu Traoré Clédou nyabala kembe ka foko officiellement shoni ma turaka ko sobe ma turaka ni twala mana baba Adama Touré abe franci amba foka wali mando ka ni chesiri minye awekado awagindo abe awekado American watina New York anga fuli bay ndo galibi ambita bende mimbe nangwa mako soirde bomoko amba leta chaw nanyi soirde bomoko ta minye Yusufu ko nate ale de kumambe soir ko no ka bido boli ajira ka fo halibi chede on kase ko dili do kase ko jo usebe ko jo inavo awekado chede mingumbe almetikala jeta 120 ka teme olu beka minye awekado fama ambanze ko so ndo helicopter ni ya lekofo pangulu iba lekofo ga pangulu mindo mimbi mata katana e kasigi nai o tere ninye helicopter kura ude mashimu bolo bina buli anve malikona fla atuna anve kaba ndo ko boy radar olu fana awekado damadama nambe anve jamana ngono parce que ba no Yusufu Konate ako minya awekado nazarakado koy dans le cadre de la montée en puissance des forces armées maliennes fama uka awekado wulika joni chesiri mimbe no be kake sabu ka nyeta min no be ko sabati minya awekado lo flana minango sirafe no be sura semina ko fo do kunun de ne do kalo kleta ani shegi anyu bismillah akere yoro mi o ya aéroport belebele mimbe na to dambe awekado murbo ketala no be senu aéroport na boko chef d'état major général mimbe no be awekado général de division Umaru Jara ntoma ndo kado ka ko
Umar fana yi to mai na mungeleya ega koye kama koye iko Asimi yi to mai iko Umar yi to mai no iko Maliki Jaw yi to mai ne to aka sundona e kan na mungeleya dron ayo Umar to ko ni na mungeleya Yusuf ko nati ko Umaru Jara jongo ala away kado alede away kado wulika joke anga ministre de la défense tokola ale Algérie ngomata kanunu ko lu bismillah akoni ngoy nyemmenye hélicoptère bele la hautani fla type MI 24P ndogo ni hélicoptère nu subuku ay ne be mayele akolu fla lu nana radar 4e génération nimbe mangani ay awde mafoko ay ni mu na len flani awde afode nimbe mangani ay redi kono na fe woni ma beye al ni sosora isoko kan sosoro beta laboro na nyama ni mai eni français balayira aka kuma kande ni balayira Paris awiyadwa balayira ko ko hali dali ingania baye ingania ni mimbi kuna mimbi kono ki bake radar numbai abi ali kunsigi be mu fe mam nga babiye anga fulibe balayira ko ne o koro de aysa ala anga telefonu chili ni fe wanga nga amfara aya farati de aya farati sarda ma ay sekula de lakani chababe ami yangata ndo ni radar nu ikado undana o temene ngo ka boy minya o ikado mina ngwere bala minu ngoni shelela aunga aéroport bainfe no be aéroport international murbo keta na bo ko fo ndo ko mana sa minya o ikado Yusuf kunati ale ko ni fenjama ayo fo ka nyeshi ni radar ko ima ani kado ni pangulu minu mfle ne no lu ndambe e wana ngodana nga anya min fo li mana o yani o ikado anga do gafo ko nana ambina laje mburange no be away kado kasimu kofo kledu kasimu afana dongo be away kado marama fennu nali ani mali ni rusini nyonje ani mali ni faransi afana dongo be ola kosobe ba kasimu trori kledu kasimu ambina wele anabina je ka nyom babu ka masala ga minute dama kono yalsa mimbe akuna kanje afana ko nyefo anyi minangu inga anga se ka family sorala assalamu alaikum wa alaikum assalam marmaya mburange eradu kan membida jambranga musuli ka wuli boy mburange wala na musuli ka wuli abinya wa itrori ko be chugodi amala sanu alhamdulillah ini bara doni aba ni wati na ngambi wele sabu faso jola ifana chesiri lendu ala kosobe ebe wuli ka joni chesiri mina ambe do de ke sabu atita to nye ko atita la gushiko bebi ta fonga anganta inke dro anga baraka ala bi nye deme aywa kasumu anye keleke mina soro mina minum bora away kado urusila kanda anya me ko helicopter flabala ani aradaru ni keleke mina werew ambe fe kasumu en tant que journaliste en tant que malien wala iki daddo ala ka do nye foanyi kuna foni min bi bolo ko di awma ananga auditeuru yal sa mbeb se ka boy numa bi aywa ambe nura fam na ma ga chena muso bela gide fo ka fo ko kere pranya no mai ga ko ma fana fan kesiri ajara ni ko sobe maru pawru mu flani da fana ko ti uni mu na ni ato ko fly parce que mali milano de sa irifila ka ofe minamunu no atanga be eliko seginema chop eliko segi o eliko interactive wa ko munu yere be no anga le ma jamana numa anu mo ka wuli ka jo se fe ulu ma ko te duguma mo ka ke fena damu be duguma ko na prise ni ka telephone bi se ka akoye chumi est-ce que parce que gelamu sur la parole ka fo wuli ka jo folo munu kinkara aw ma wuli ka jo tani eliko munu ye dugumana kibara bela jelen mute soro bon ni ma be saw ka to operation na fana se ka ci kana dugumana fana na mo fana se ka baraka ne ay ka jate mino ke ka kala ka information lana donc a dogo fly ni ministry Sadio Camara na de wulu masri taba ka ministry ale eliko flamu bismillah ani aradaru ani ma fɛnw caman b'a la ni marifaw o kelenw de nalen filɛ nin ye sisan nin minɛn ninnu fana kɔfɛ fana Madu Mayiga ni ɲɔgɔnna 4 wɛrɛ de kan ka na tuguni donc lo min nalen filɛ lo 6 de don donc lo tɔ tora 4 de ye sabula 2 de nana
an ye min fana mɛn ka fara kan o ye k'a fɔ min bɛ yen ni mɔgɔw da bɛ taa ka segin a kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko nin fɛn ninnu musaka ninnu ko i bɛ ka y'u sago bila ayi nin bɛɛ lajɛlen ye sanu ye parce que n'i ye a jateminɛ hali kirisi jamana yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ min kɛ nin wagati la o b'a jira k'a fɔ ko dulonyɔrɔba ani danaba bɛ mali ale ni irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ni sanni feere hukumu kɔnɔna na siga t'a la nka zena ta fana bolofaranga kɛra min ye irisi yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko komi région militaire hakɛ min bɛ mali bolo nin waati in na ni nin minɛn ninnu sanna olu yɛrɛ bɛna na o région militaire bɛɛ lajɛlen renforcer c'est comme sisan Gao kan militaire kan Firun Segukaw ka Segu Amadu Kayi Emmanuel Lamine Dramé ani kan min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ka taa se Kidal kan général Abdoulaye Soumaré ma ani Sikaso kan cɛba ninnu bɛ kan ka bɛn kan 6 ɲɔgɔnna ma u bɛna olu fana équiper c'est-à-dire sisan n'i yɛrɛ sera kan ma i yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ i sera kan ma parce que minɛn minnu fana natɔ filɛ nin sisan o fana kan ka lakana ni fɛn min kan ka fara u kan n'a fɔ ma accessoire olu de ni kan kura ninnu équiper bɛna na taa ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar donc o kɔrɔ ko sisan ni région militaire fɔra sisan ko Sikaso ka taa Sikaso ka na fɔ Bawulen tigɛ fo Yanfoyila fan na ka taa se fo Birigo ma o bɛ taa se fo o bɛ dan yen donc Kayi fana b'a ta yen ka na fo Nara yan fan fɛ ka na gun région militaire de Kulukoro la n'o fana ka baara o fana bɛ sira donc o fana b'a ta ka taa gun Segu la c'est-à-dire fɛn min don a bɛ kɛ yɛrɛ ka dugu jamana yɛrɛ lakori quoi. D'accord ni jugu wulila cogo o cogo u b'a dɔn min don yɔrɔ min kan ka kɛ ayiwa donc olu de bɛ sen na dɔɔnin minɛnw bɛ ka na de pour que ka se ka o baara de kɛ ayiwa n burankɛ maa dɔw kun kɛn bɛ ka se ka don a la Mali ni Irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko sabu ko seri ta ko Irisi y'a jira kɛnɛ kan ko nin na ko Irisi tɛ ka fɛn fɔ nin waleya minnu bɛ ka kɛ nin ye nin tɛ se ka bɔlen a la sa Mali ni Irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa i b'a dɔn ko ni i kɔnna k'i bila i da bila i yɛrɛ ɲɛ i bɛ fili kabi ko in daminɛ maliyɛnw y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko Wagner ti yan maliyɛnw y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko u ni Irisi société tɛ baara la bi minɛn minnu bɛ ka na fabrication mun don génération mun don sortie d'usine mun don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Irisi tɛ nin ta k'a di mɔgɔw ma ko Wagner de bɛna na i fɛ yen parce que Wagner tɛ nin baara kɛ siga t'a la Wagner ye ka kɛlɛkɛcɛ dɔw de cɛ ka d'i ma u t'a kɛ ka k'i ka mɔgɔw dafa kɛlɛla kɛnɛ kan mais baara min bɛ Mali ni Irisi cɛ a bɛ Irisi ka jamana Irisi jamana ani Mali jamana de ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ka ministre ta o ta u ka wolomasiri tabaw ka ministre de b'a bisimila kosɛbɛ a n'o de bɛ kuma kojugu zen yɛrɛ tagali nafa yɛrɛ kɛra min ye sani ka bɔli laban u y'a ɲininka Mali yɛrɛ mago bɛ fɛn wɛrɛ jumɛnw na o ye samara b'o la teni b'o la olu fana kan ka na ni lo laban min na don min olu bɛ fara o kan olu fana bɛna ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka équipement kɛ parce que u ko ko n'olu ma a jira ka parce que Mali fɛn ninnu kɔnɔna i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ sɔrɔ nafolo sɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ diɲɛ kɛlɛ minnu bɛ ka wuli bi ni i bɛ k'a ye Ukraine ko ninnu ni fɛnw bɛ sen na Irisi b'a dɔn k'a fɔ ni ale nana Mali sɔsɔ k'o jusɔ k'o bila ale ni Mali bɛn ka di a ka dugujukɔrɔ nafaw tɔnɔ bɔli la maliyɛnw ka ɲɛkumu tɛ min na siga t'a la ka tɛmɛ n'a nana Mali to yen wa ni Mali fana ɲɛna Irisi fana bolo Marimaka i b'a bila i kunna k'a fɔ an lamini jamana bɛɛ lajɛlen bɛna ta o dabada kelen de ma kuma ka ɲi donc jɔnya juru tigɛli sira dɔ fana ye kɛlɛkɛcɛw u bɛ ka labɛn min kɛ nin waati in na ye ayiwa Kasimu Irisila kɔni donna tulo na sa u b'a la 100% an ka gorobinɛ kɔrɔw n'o y'an musokɔrɔw ye n'u bɛ Faransi ko fɔ e ɲɛ b'o la cogo di bon Faransi ta ye min ye an b'an sigi ni Ala farala an kan parce que an ka ɲɛmɔgɔw ye fɛn dɔ kɛ a digira mɔgɔ caman na c'est vrai k'an ye kunnafonidilaw ye ni kɛnyɛrɛye kɔni kunnafoni so kɛra cogo cogo n'i sera a ma a tɛ bɛn an ma a tɛ diya an ye parce que an ka baarakɛminɛn don an ka cakɛminɛn don mais mɔgɔ b'o fɔ jamana la jamana min n'i yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ n'i y'a mɛn Marimaka ni Kasimu bɛ kunnafoni d'u yɛrɛ ka kɛ u ni la fɔlɔ u bɛ baro la u bɛ yen kosɛbɛ lakananen don kosɛbɛ donc liberté d'expression ni fɛn ninnu an kɔni b'a kɔn o ye an ka baara yɛrɛ tabiya ye a fɔ min ma ko principe kosɛbɛ mais Mali ye min kɛ ka RFI datugu Marimaka i tɛ se k'a nafa dɔn fo n'i taara Mali togodaw la wallahi parce que a tun bɛ jatigɛ ni jasira min don maliyɛn yɛrɛ la a tun bɛ juguya an ma donc sisan an bɛna an sigi ni min ye an Faransi kɔni bɛna to mangoya de la ta ka ɲɛsin an ma mangoya in fana ni tɔgɔcɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen kun kelen pe dɔrɔn de b'a la Marimaka
Mali surasu kale kami ko yani sanga ba be do kidalu be fa ko de bali no ba ko be mo ko fagala ba fo be ni na do nu tura kidale su na ta kidal ka o faga su na ta mo ko ni ko ne o drone la be no parce ni Mali duna kidal stan la ba na ko ulu na sa ulu flam ke uli ka jona ko de paradila imana bi ni ko na mo ko da be ka ko nga fale al munu rek français re journaliste ni expert ni chercheur munu ko fa o be ka fo ni wakati na ko a ko e puta ko pinti ka ke mo ko Mali surasu kan sisa et puis ni pinge a réaction ka teli automatiquement munu ya ka ba pour neutraliser makay Conseil des Nations Unies temene na secrétaire général no Antonio Guterres a re date ma la passe a ko Mali ko na ka dam le janvier la kana se mars kaloima Nations Unies jatemene mga mo ko te ka ta bi mo ko ka jabana be ka passe ki don donc o ba ira ka fo ko para mi be sina na ma ka fo ko monter en puissance tiens do no ko fushitala bon o do tana se ka ke ka nye ka o ka fo Francis sigile ka o menate mangwa do ni fano ta ka nyesi ama o manga ke mina o propaganda ke o ye anga kuna fondi gafe kuna fondi sonu na ko ala ko ma bwana ya no che na fana se ka fe chama ke mama nyi fana nga nyi mo fana fe mo ko be kuna fondi la jamana ko no munu be nu ba ke de façon convention mun ko nenu ko ka su uma oui ulu se ka min sigi senga kuna foni na sala la ko o bara parce que anya be mina na ma farati amunu be chesri ni fe na ka kuna foni ni ka se ka di mo ma anga para sunga cheni propaganda kala wi parce que propaganda kala su ka para ke mais faso ere ka ga dombi ka fo ka mo kuna foni la bela doy baro do foni na kunu pa do tum ko RFI ni fe da France 24 da tule ko o tam da programme fane ka be pour que ulu wo min bla ka so o wota comme ko no ko na tu ala do privé ota ulu bla mu do ko na ka para do ke na foni do ka traiter ku bla ola o mi so ka ko woda ko ne e ulu no mo ko munun tai sukoro du sa je yoro ma para yoro inu lu tana na nyoyi vraiment kuma ka cha donc amo o yoro fana nyini fanga fe afana ka hakili to la et puis kuna foni la ko kana ta ko ko fe ko la ko kuna foni la ta bala parce que jorom be kuna foni la bibina ala flè la fiamina bibina ne kuna foni la te ka asega ka di ne le gouvernement de le mo ko ta da la kana tigatala donc ko akito kuna foni la bela Mali radio be Mali télévision be Mali journaux be onu me siti ka ni page mi fam ko ko akito to bela pour que para me se ka ka yeto marmaiga aywa kashima ambifo ambe kledu ma befo afoyi ni bare ni chesri o hali bi anga chesri amba nantra odira nyoko ma bi nyani ala ka jey nala sonama wala mburange ibe ta fako ide duwa ube be wujula de dum bon be ka pop mami nyamugo mi ngon tuna bono fano mugo fere oye wujula merci beaucoup Kasio Zerore merci voilà donc bete okuma ningunyi aweka do anchake nyugo minyi Kasimu Traoré radio Kledu Kasimu minyi aweka do ma chamambe minu mbaka babu lame amidu ni ko bi kuna funi di wa Kasimu ko ni akuma ka mandinyi ntife ka yi nga tiseke luka ti kuna funi nyuma di aywa oko ni ko were okuma mburange do bura sugoro ko ni mana folo ya mana folo ate nyine aywa bora ka kuna funi minundi ndo hakila kuna funi nunka kene kosobe kuna funi nun sebe koro jole do okuma amba fanya na kwa ni cha ni bara ani faso jo ayi wele ka mimbla gouvernement mo ko hakili to ala de kuna funi dila ko hakili to ala sabo awmbela gushi wati be awmbe ka ni fenfenke ni ye mo nyini ga obafo ko ko minye gouvernement yel masura su uluta de be awngoro billahi dorome so kanudu ma hali be ambi tafe nga minye gouvernement ambi clé ko defo communication be budget fana be a communication kama mi ya radio minun be ani television ni baraka ro minun be gouvernement ire jera minun ka daile officiellement aywa ka klito la dro bana ni la sona binye na manya ka foko budget kon be nyema aklika tulo ala ka ni sababu ko halibi ala ka nyeka dama mi ye kuna foni min bibulo tana etelela ambi soro katani aweka do publicité yi ka soro katani kuna furi bismillah nyama l'alerti ne be boni ale bisidi sempara akumale no l'alerti o konala ako kanyashi munye lakana baliama ibe na ka fako muye la fama no ba anga sura sala ko fo o ye terroriste chama ni ku uningene ko ku o karaba afrika lo kleta anani temene muye bisidi sempara ayira ka fako muye mura ataki o temene ko faka boy ibe na ka fako mura ku yoroye munye ba manju ku kalema ka tu unyaga dai abeni kana sanchama ko ni obo ba manju munumbe na ko mako groupe de soutien
soutien à l'islam et aux musulmans GSIM ibena ka fako olu kun kalema ka tu unyaga da mura ka ofe ka wati temono na munya anga lakana bayo uye kise koni ka asutu uka ma chama oningena koni ku okarabara o siratigala ibena ka fako munye bamanchi to ne munu fana be kerefe olu kun be ka wuli ka jonu ku bla senga faranga be se ka bulda to muna o se ku faranga to muna ninga soroka kelefene ka abulda o siratigala munye anga chef d'état major général des armées ale kuna foni ninka aboka bi ayira ka fako ye jatimineke kaye ka fako munye katiba masina na be amad kumfa na ka chedon ko fo sika ko ntala anyu fale mga mura ka fe nyama ko atoni munu fena no libe ni makarla ni watina ku kun keleme ka nywanye belebele ko obuluda nywanye munu ku mena ke gangel ale duguye ani mura ire che ko atitima muye kilometre ta nyona oka muye anga chedita major ayira ka fo wati muna ko kibaro bela zile sorla ka fo ko nunu ko ni mena feren dabali ke ka to gangel konnala obuna ta nywanye ke bena ka fo ko nywanye nyira la muye yade agali no be muye dina marfa jugu bayin ko fo ale ire ka ci den kere ne ko ayo obla kana nywanye kene ka onna ko ngde dore munye feren dabali be sika ke terrorist munu usara munye mura ka fe atoni munu be nyingura be sika do oluma to muna ani munye war be sika do oluma to muna de ma munu o be sika ta ku segere munye yadika agal ka cida cika munye ci den ko okunana o stratigala munye anga chef d'état major ay ka fo ko munye jatimino uyake ka sika luke ardar munu mbambola ni wati na ardar ya don ka fo e ko ne terrorist ku ga farano ngado ko ni ko obuluda munye mangal konala o stratigala ko munye marfa uya asurutu ka jiguka amanya munko ibe na ka fo ko munye terrorist mata ani ko nywana nyama anyo olu bela dilin daji ko mata ona ibe na ka fo ko munye dishiba dobo la ko dishiba mu yere no re jesim dishibai angwa mako Samir al-Buram ale de kuye munye yada agalika chidenye ni kenenga o stratigala ni che ko fole ibe na ka fo ko double nationalité de ba abulude franco tunisien o de munye Samir al-Buram ale kuye yada agalika chidenye la ni kun de dore munye Samir al-Buram fe akumena ka ninkura de di munye jadi suma wala sa munye obisika kele ko ninga akura ya ngwa kele ka chemu no libe yuwar ko fe tenenku jene kangel mayatak munye ni che ko fole no be Samir al-Buram ko fo ale nunu bala jelen ku nganga nywanye nga munye aka mishoi an wala kana bo ya dansira la de ni che ko fole ni majugu nyama ko aningena ko nko okarabara ame domna kompi stratika la munye anga chef d'état major ko abani ni malide mbala jelen fe anga demata ninka anga la kana baku segere anga la kana baw ame domna ko bikoni e bamanchi kala ko nko ati dabla abada adamina kay fo ta goshi munye kidal bala jelen mesika na malitika ko no tugumna anga la kana baku kale kayo yi na fani flani anya samaka bol lalarti konala bisidi sambara ale sebeningala maduma ga nyama ibunya oba mali sorda su tanyau kuma kame kanga wili anga madu anga makoro ye bala minge anga wili ango bado Sunjata kita utari tadi dade alima misamu asana mena osana mena elaji umaru tarida dugu jugoro suni aliberita wallahi Bouakari tara bla bla eh bien ninti an enimi akuma amblasira Allah sonama abinya ndo ambita nambita ambise binya awekado Mamadou Touré ni watina alekum beka NCC kosobe abe franzi abana mela ndo Mamadou Touré ana kanyama akwa lere Guinée konga 600 ko awekado aleka patron ko beka lenyiniga kwa le nationalité jumei kale ko kale malien kwa aleka patron la kajo awo wallahi Mamadou Touré sisa ayum akumeka NCC ka ngule dinga sisa ko tobu ka wula ki jo bismillah ka ko ko lu yere ya fumya mali sura su kumbe boronto chugumi mugam bisaba binani ko no yara ne ko ngo alhamdulillah ya barkalay obana pew barkalay ala kadimake halibi si janni kenya ala ko danga sura su ma ndo ambita nya way ka do jugumi mani shele awje aw mbajiri la ka fo aw tati ma nye da flay faso de nyi malienya aw mbo baraw dila Gabriel Chenu akuma be sebe ngono sebe minangwa mako le reporter Gabriel Chenu mana akuminya awekado Allemagne beka wale mina awekado kanyeshi malima ikado alena do nyefo ndo andina do gafila ka benye
ɲɛfɔ sabu waati tɛmɛnenw na an kumana nin kan kosɛbɛ min ye away ka dɔ Faransi ale talen kɔ Allemagne away ka dɔ ka maa dɔ bɛ o nana anw ka jamana in kɔnɔna na a nana ani anw ka jamana faamaw ye ɲɔgɔn ye cika min bɛ an y'o di u ma nka Allemagne ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye u ka EIT min bɛ anw fɛ yan n'o ye Europe jamana ka away ka dɔ sɔrɔsiw minnu nana anw former k'a fɔra ko olu ka baara jɔ a ka o tɛ problème ye nga Allemagne ka na ka condition yɛrɛ da ko fo anw ni irisi bɛ jɛ min na anw k'o de bila o de ye fɛn min n'a ye away ka dɔ Gabriel Tienu kamana guwa a ko Allemagne bɛ nin bɛɛ la nin ye hypocrisie da ye koyi sabu away ka dɔ Allemagne bɛ ka wuli ka min ɲini anw fɛ olu yɛrɛ dɛsɛlen bɛ k'o kɛ irisi u ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ don kɛlɛ bɛ irisi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ Allemagne ka away ka dɔ fɛn caman bɛ yen u ka gaziw n'u ka away ka dɔ fɛn caman bɛ yen a n'u ka énergie minnu bɛ bɔ irisi fɛ u y'u Union européenne bɛɛ jɛra min kan Allemagne y'i fori k'i sen b'o la sabu min ye away ka dɔ gazi ko ye ni énergie ko min bɛ u ni away ka dɔ irisi ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra fo k'u sa n'a kɛra Almandenw na wuli ka jɔ kɛ u nɔfɛ aw ni irisila bɛ o la aw bɛ tila ka wuli ka jɔ kɛ tuguni ko anw fana min bɛ ka an ka fasodenw jamanadenw ka défense ta ko fo anw k'a lajɛ an ni away ka dɔ irisila an k'o baara jɔ walasa an ni aw ka se ka baara kɛ nin kɔni ye hypocrisie da ye away ka dɔ Gabriel Tienu a y'i da don min na k'o ɲɛfɔ o de ye nin ye waati yɛrɛ kurun kama an y'a kuru min ye reporter u ka bidon boli indépendant ɲɛma ne bɛ n bolo dɔn bɛ bɔ ni ale ye Musa Bilali Sidibe kɛ a kumara a ko jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ Imam Mamudu Diko ale tɔgɔ la n'o bɛ Semasi kofɔ an bɛ don min na ko bi e ko Semasi maaw ko u tɛna taa kiiri bunakun kɛnɛ kan wa o siratigɛ la Semasi maaw y'a ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko mun ye tɔ tiɲɛ caman bɛ ka taa ni k'olu ka paara ni k'o sɛgɛrɛ n'o bɛ Imam Mamudu Diko ale kofɔ o siratigɛ la mun ye Semasi maaw n'o bɛ coordination des mouvements association les sympathisants de l'imam Mamudu Diko Semasi i bɛ na ye k'a fɔ ko u ye ko dɔ kɔni ko o kɔnɔnen o sabu kɛ nin waati laban ninnu na u y'a ye k'a fɔ ko a carilen don bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko olu ka paara n'o bɛ Imam Mamudu Diko ale kofɔ ko o ni terroriste kun bɛ ɲɔgɔn ye la Murakaw fɛ yen o bɛɛ bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi bɔlɔlɔ kelenw sanfɛ Semasi maaw y'a jira k'a fɔ olu ka paara ko tɔ tiɲɛ talen bɛ ka a sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko a donnen bɛ janfala mun ye terroriste olu fanfɛla o la o siratigɛ la ko hali dɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ kunnafoni ni ka a jɛnsɛn a jira k'a fɔ ko mun ye Imam Mamudu Diko a bɛ taali mun na nin waati laban ninnu na Arabi Saoudikaw fɛ yen k'i bɛ na ye k'a fɔ ko ani Katarikaw ye ɲɔgɔn ye ko Katarikaw ye CFA wari miliyari 50 de Imam Mamudu Diko ma walasa mun ye Sadi n'o bɛ parti Umar Marko o kofɔ a bɛ se k'o financer cogo min na ni ka transition ni ka a dafiri o siratigɛ la mun ye Semasi ye o ka coordinateur général n'o de Yusufe Daba Jawara a ko nin babu mun n'a talen filɛ k'olu ka paara ka a sɛgɛrɛ ta ko nin ye wuya kuma dogo ye o bɛ ye dugubila galon don ni maa ninnu ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ ka Imam Mamudu Diko ɲɛma ko ka a tɔgɔ tiɲɛ siratigɛ la hali bi Semasi maaw y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni bɛ to an bolo minɛ n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ don n'a nataw la ni ka to u ta kɔni ka taa da kiiri bunakun dɔgɔ nin sigi tɛ bɛn dɛ nin de sigi tɛ bɛn koyi munna miliyari joli miliyari 50 ko k'o di jɔnni ma ko Katarikaw y'a di Imam ma ko a bɛna parti Sadi n'o bɛ Umar Marko ka parti ko fɔ Umar Marko yɛrɛ mun bolilen don fɔlɔ ni ne yɛrɛ de Semasi mɔgɔw ye ne tɛ sigi nin na bilen ni yɛrɛ tɛ kunnafoni bɔ bilen ni a kan ka bɔ de fasiri kɔnɔ direct a banna k'a fɔ ko plainte donna ni kunnafoni bɔra yɔrɔ min k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ daluya parce que i ɲɛ b'a la anw bɛ kɛlɛ min na diɲɛ don o don den nin c'est à dire kunnafoni lankolon di o de ka dabila jamana kɔnɔ a bɛ jamana ci a b'a ci mais ni min y'a di n'a ka preuve b'a bolo ayiwa bisimila n'o tɛ miliyari 50 jamana bɛ taabolo min kan o ka ca dɛ Imam Diko yɛrɛ ka ko bɛ lahaliya min na ka tila k'a ye k'o dira ko ani Mariko ni fɛnw cɛ an ka jagasere koyi nɔgɔ an k'an farati dɛ kunnafoni lankolon ninnu dili an ka sabali ka t'a la yere ni man ka bila dagirinda la abada an kɔni u kan ka taa plainte direct o tulo bɛ don a la don min na o don ka u sɔrɔ min ye Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ min ye tribunal fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ u ka plainte don a bɛɛ la a banna hali FIFA ni kafu pa FIFA ni kafu olu ka mun na bɛɛ tɛ tribunal ya bɛɛ tɛ fɛn wa ni ko in maa tɔɔrɔ sa FIFA ni kafu o ko ka to Bavier bolo ayiwa baba kɔni ko k'ale bɛna plainte kɛ CDR kan kabako CDR kabako wa ni CDR dakɔrɔbɔtɔ de bisimila ɲɛma mun ye Semasi maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ni mun talen filɛ ka olu ka paara ka a sɛgɛrɛ u tɛna jɛ n'a ye bi wa u tɛna jɛ n'a ye sini i bɛna ye k'a fɔ ko hali Imam Mamudu Diko a bɛ taali mun na Arabi Saoudikaw fɛ yen a kelen tɛ koyi mun ye Mohamed Yusuf Bacili siga t'a la ale fana ni Imam Mamudu Diko u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ Makankaw fɛ yen taali in kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye Imuraw bɔra ko o kɔni o bɛ se ka ani jɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ
Muhammad Ali Batili Yusuf Batili abiya bacho abeyo aywa bismillah to be maga aywa abe murala kan ni sabo be afani flani ningo nganya nyini o kana ningo bla da girinda la de bala jetilela una fani flani anya samaka bo independent ko ndala ibunya obala ndo bunya jaranye radio enura fm bi kono ndo ani nani tomi murumuru duru on be la silike ka boko nyuma ni were dala ndo ni wati na jene ana lamine ambu befu sabu minye mamudu sinayo abe jene abe emission abasu kosobe ololo sanve ka minye tiyan jawara ka fo kongo sigila lada amadu bagaygo nimbeye anganu boyi ndo umar bari alaikum ambe ko minye awaykado mamimbe ni awaykado oye flake flash nani jaturu sinani buguturu ale buguje ngolo siribe ikado ka fo awanu ba wele ko lajifima amina tuguni de ni jetemineke lajifima bulla ka boka so bona tugumi ni ugundambe nai odonto stomatology la kubita awaykado afurake ngolo yito de la pulgusu ikado ka fo abuli tugo akajugu ni filin weserni ni ngo ingera awaykado vendredi do kalo kleta ani duru centre national d'odonto stomatology ko kera ngui sabu ninga so la de anake awaykado akundambe furakella ni yoroko fulina okumana sa ani mami ntara mimbi maka managwa ode awaykado mami ba no fe marfatu bulu awaykado ka fo adun fana tara taxi dila okumani ngo be kele minya awaykado ja usele aka mado kumbe rude fleka awaykado kungambo minye polisi ga dobe ko jogi wa onano ngo bela jele na minye bangulo sidibe atara koso minye lajifima awaykado ka bokera anga limano yewulika joke minye polisi wi ka ko blada nyogon kan telela so ka enquête daile cey imbita mine domi kera awaykado mugani nani a chonjolili kofe atara mine kuremali gine awaykado osirala kuma ya shele kana nayi awaykado jamana ngonna la kana bale baga be ka barake mbise ka to ko imbi tente aminu mba ko erela kaso ko lu nyedo note engolo shiribe no ye laji fima yi aleta donc afo aradaru be afa ko aradaru nanade ni yayi asira ka kuke angumu ensaledi sisa un ensaledi kutike ble ali mimba kono na ko abisika ka bla mitamine abibimne ala kanisa obo bismillah me manifinga ni aya koni ma atunne enki hop nganyama mali jara kosobe sigatala angata chawo le guido ne be bolo de be boni ale munye Mamadou Touré akumara akoka ngata hippodrome na no ya soro ko munye tegara koni ko abuga fo munye anwale fama ku nganyama ko hippodrome na bibe na ka foko bandu kelema gata suna tike ka bo manifu nyala o stratigala ko munye selu koni mana suru ka ba be na ka foko ataku ne barakashu ko olu de be chaya munye hippodrome o konala akosungolo da damene ko ala mateme kle sabaka aluna na ka foko bitigitiki do be no de Ibrahim Maiga ale koni falen koni ko otraye munya aka continuer o kofe o stratigala munya 17 moron soma jela jakulu no be kursla ko fo olu koni feren dabalike munya ni ma ko fole no be Ibrahim Maiga ye ale furo ko be sika ta munya gabratru o konala to muna o ba agara to ji ay Facebook commentaire o de be nyama shegi bi jara ale de kuma be Facebook ko ali ni muso bi trompe ko aradaru baye ala bismillah nema ko o temanan ko fa munya sungolo de kletan nani su ibe na ka fa ko bingali wala do fene ko o kera hippodrome o konala be juma afrique kalo kleta an duru bingali fla ko o bela delen ko akara nywanfe ko ibe na ka fa ko bingali folo wati munna su ngoni tigera mago be ka jisma ko shele wul ka jobe sena kata safo ko to o seri wati kala na kibe na ka fa ko mi bingali kala o tra bingali taninga alimentation belebele do nin ko o sagare o alimentation nyama no ya adama jaray ale koni ya ira ka foko be manti nunu no be bandi nunu ko fo uduna ne ganya mungo ani kelen wati ye bela jelenda disiga nyama obisa katani fe on fande marama fe na fulo ma fena nyama utara no obela jele o fena bolen ko fe kibe na ka foko ni bandi nunu nyama obena domu na ku ye sira bela jele ne tige no be be afrika lo klita ani duruma ye podromo sira bela jele nyama ninga bela jele tige wala sa operation misaka nya tukuma asiri kon ko ame domu na kombi o mi ye 17 moron semai na be police la ko fo ani mu ye commune de la police la ko u ka feren dabalke sa mu ye hippodrome ko be se ki to muna ni wati laba na mu ye bingali kala toroma kuna foni fle anya sama ka bol le guido ko na la Mamadou Touré ale sabani ngala ibunya obala ndoko babu nyena wati ko ni yanta ntega makoso be bi non de minya awaykado ko événement sous haute tension minya IRD bisani ala sonama ko gwanya kulubali kwa fana be sigi aka président ya futi ko kuma na sa me ko fa nyi kibaria do sur Facebook sanfe
a ko ɲɛnabɔra ɲɛnabolen tɛ maa kɔni t'a ɲɛdɔn mɛ a bɛ komi i ka dɔn ko in a sɛbɛkɔrɔ gɛrɛndɛlen don IRD an b'a ɲini u fɛ hali bi n dɔgɔ u ka bɛnko la u ka fɔ ka bɛn kɛ u ka ɲɔgɔn lamɛn o de ɲɔgɔn tɛ n'o tɛ ko in a ka gɛlɛn Ala k'a ni sababa bɛn ɲɛma o fana bɔlen an ye muso min ka faali fɔ n'u y'a kan tigɛ mun ye Lafiyabugu Bugudani na siga t'a la faalibaw bolo dar'u kan y'a jira k'a fɔ ko a n'a cɛ a cɛ yɛrɛ de y'a faba ye ani a terilaka dɔw an kɔni bɛ don min na ko bi k'a kan tigɛ subhanalahi k'a kan tigɛ a muso ja cɛ yɛrɛ don a cɛ yɛrɛ Allahu akibaru professeur kɔni ko maa minnu ɲɛ nin ja in kɔni ka a sɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Ala kana an bɛɛ b'a a ko wele bɛ bila o fana ma dɛ k'a fɔ Ala kana an bɛɛ b'a cɛ ko n'i ye ja dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ ɲɛma ko n'i y'a sɛlɛ ka partager walima n'i y'a commenter professeur ko wele bɛ sɔn ka bila i ma dɛ ayiwa Ala k'a ni sababa bɛn Ala k'a ni sababa bɛn nɔgɔ kuma i da bɔ nin ko in na i k'a to tan ka taa sunkurunin kana kɛ outrage nin ko in commenter ko ne ko mun yɛrɛ y'i da se nin ma dɛ jumɛn fɔ kun ye mun ye mun procureur kankari da ka fɛn bɛɛ bɛ mun fɔ a la tuguni i tɛ maaw la sɔmi ayi sɔmi ko tɛ naw k'i da yɛrɛ ɲini cɛ yɛrɛ ɲini koyi nin ko in bɛ cogo min na yɛrɛ ɲini dɛ jamana in bɛ position min na bi Allahu akibaru i bɛ to duru naani jukɔrɔji la ou bien i bɛ kɛ Usain Bolt kɔtɔ Allahu akibaru e ma ye fulaw ka koronin in bɛ ka dɛsɛ sugu la a banna pewu ale ka décollage ka teli n'a bɛɛ ala ka teli n'i y'a siri k'a ja i sen na i sen bɛ taa wɔsi yɔrɔ o b'a sɔrɔ i sera kule Mali yɔrɔ caman boli Ala ka ɲɛ ka d'a ma min ye aw ye k'a dɔn an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo